À ton avis, aura émission Mandi magazine du Malikan? Foli ansani amota kad magazine du Mali ale filba bela jilma nubrasina ko bismillah anga yala kene o kon kan bitem o te de sangon yayi kra kwa fo ko la kon ale bora adogo koro amna dugu kono ga saka jamana do nyinga wakilina na u felata ko mu e wolta mboli adogo koro ni akokran chugumna son amno nyefe nyogon to se lo kona. OK monsieur kone angon yayi ka fo e wolta kon bora adogo koro yalmo ere felata je pa yakula Non, vraiment e wolta fo chele magama bashi anyana parce que moi ça demande pour chomna mo ko so bina bon et puis demana eta mai ambe gel kono vraiment a jaranyo kala wala ka me do ko ngala ka ko yano ya wala ka ambe kelema to Aruna Touré. OK monsieur Touré angon yayi ka fo ko ta kon bora adogo koro yalmo ere akila je pa yakula Bonne akilina ta mi ko ta bora ma jarane e a jarane ka da ko min kan e haramaden be ni ka famel chogodi donte bo ni yanga famelu ta on demsenna ma ka bo watla kana sesana ne ko ta tumbeke e ko tumbela bende kalo kelen ka sore ko ta masse e ko soko no bela ben pour ko no bela ben fembe bela ben san demsenu ga pregata école kama mais ni anya sisan ka fo ambe wati mine ko sisan non seulement les parents d'élèves gela bukan den nani den duru den worobe mo mbolo na fo ko ko ka minon san ambe wati mina amano jamane meto na beba du ka fo ka mano o folo école so fa be to mine ko bi foi mala be classe école so kono école société bo mako yan bi ki be ta do kono te ka fo ki be demsonu de blata do kono parce que ni demsonu blata do kono demsonu ko te blende en parent ngere de be tla kana ke fura samba e ka o demsonu kilo na partie école so si mala be ambero mine ko bi ango fo nyoganye dugol tola itsa école so si la mo yambi ka fo ka ko na dilane don ka nya ko demsonu mi sa ta kalanga kono ti o ti donc ne o borama mais sanu tunga bama kalo kelen ko fe tumba fo de bo école be to ko na 60 ko be ba do ka fo ngina samia kara to ko na be yae na manya donc utme parent de lobo aviser ka fo bon maintenant ngina école ta vraiment hakele antise ka fo kambe école ta ni période donc anga période wéré di bet mbila benga beno watie école tumeta no tugate ambe mindo o yo ketoy ni fusin koni. OK monsieur kone angon yayi ka fo ko ta kon bora adogo koro yalmo ere felata ko yi je pa yakula Bo jana jarani parce que angun joro yeno kojugu furun turi sanna bo ne re terdi bo funu nana dine maritar la bon ka bola dogo vraiment nyina ina re a jalan kojugu Amara Jara. OK monsieur Jara angon yayi ka fo ko ta kon bora adogo koro yalmo ere felata ko je pa yakula Bon, on connaît hakila a kɛcogo ɲana ten parce que ni degun bɛ jamana kɔnɔ donc solution min bɛ se ka kɛ ka mɔgɔw soulager je pense que ɲɛmɔgɔw y'o de kɛ quoi parce que degun min b'an kan sisan bɛɛ b'a dɔn bon ji ye tiɲɛniw kɛ bon fagaliw kɛra yɔrɔ dɔw la vraiment hali ni école kun taara yɔrɔ dɔ la sisan an minnu ma a kɔlɔlɔ sɔrɔ an bɛ se k'a fɔ ko a ka ɲi mais en réalité o ma ɲi jamanaden bɛɛ de kan ka bila au même titre quoi donc ni dɔw ye degun sɔrɔ c'est comme an bɛɛ de y'a sɔrɔ donc u b'a reporter a tɛ foyi tiɲɛ quoi donc minnu fɛnna tiɲɛni donna minnu kun e k'a jateminɛ dɔw ka so binna bon dɔw ka magasinw binna donc olu i b'a sɔrɔ denbayatigiw fana don den caman b'u bolo u kan k'u denw inscrire école la bon ni temps reportera dɔɔni i b'i profiter ka fɛnnin dɔw mara dɔɔni ka bɛn ni école ta ye o kuma tɛ tɛmɛ quoi donc o ye ne hakilina ye. Ni tɔgɔ ye Mayimuna Keyita ye. OK madame Keyita angon yayi ka fo école ta kon bora adogo koro yalmo ere felata ko yi Ne kɔni bolo yɔrɔ dɔ la a fusayara yɔrɔ dɔ la a ma fusaya fɛnɛ bon ni ko k'a ma fusaya ni kɛnɛyalen don denmisɛnninw kana bila retard la quoi mais yɔrɔ min n'a fusayara inondation kɛlen ka mɔgɔ minnu ka so yɔrɔ t'olu bolo olu bɛ école la diyagoya a bɛ reporter o yɔrɔ kama gasi tɛ k'o la quoi o yɔrɔ de don. Ne tɔgɔ Sidi Buare. OK monsieur Buare angon yayi ka fo école ta kon bora adogo koro yalmo ere felata ko yi Bon école ta bole a dogo koro a diyara ne i n'a fɔ a ma diya ne bon komi a raisonnement kɛra ko mɔgɔ minnu ji ye mɔgɔ minnu wuli donc o tɛ mɔgɔ si ka lamini donc ɲinɛ samiya bɛɛ bɔra kalama sanba nana donc ji ye mɔgɔ dɔw ka yɔrɔ minɛ k'olu bɛ école so kɔnɔ donc
école tɛ se ka ta denmisɛnninw ka taa don olu kan donc an bɛ dugawu de kɛ sisan u ye date min fɔ sɔn'u cɛ ji ka bɔ yɔrɔ la olu mɔgɔ ninnu ka taa ekɔlisow kɔnɔ école ka se ka ta fɛngɛ la sinon ni cogoya in na ni école kun taara donc a ko ɲagami kun caya donc an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo u ka décision na sinon a n'a fɔ a diyara anw ye i n'a fɔ a ma diya anw ye sinon ni école n'a taara retard la tan a bɛ se ka jouer école bila wagati fɛngɛ kan i n'a fɔ programme fɛnw na i b'a ye a bɛ temps tɛ taa cogoya la kosɛbɛ quoi comme fɛn bɛɛ ye programme ko ye donc a ko kɔni b'o cogo la o ye ne hakilila ye. Ne tɔgɔ Mamadu Sila. Ok monsieur an kɔni y'a kɛ école ta kɔni bɔra dɔgɔ kɔrɔ. Awɔ. E yɛrɛ filɛ ka to Bon, école ta reporter le ko in kɔni bon c'est un cas de force majeure comme a fɔra cogo min na a reporter la parce que comment dirais-je sans un aliment donc mɔgɔw taara héberger école-so kɔnɔ donc on peut dire on n'a pas un peu le choix d'abord a kɔni a bɛ sɔn ka parents d'élèves caman favoriser parce que comment dirais-je mɔgɔ caman kun ma pɛrɛ fana quoi donc a bɛna temps di mɔgɔ caman ma pour que mɔgɔ caman i ka labɛnw sabati ka ɲa donc on n'a pas le choix quoi on n'a pas le choix on peut qu'accepter en espérant que u ka mɔgɔw bɔ nin yɔrɔ mɔgɔw ka u yɛrɛ mɔgɔw ka bɔ nin yɔrɔ ninnu na comment dirais-je falakɔnɔna ni jiboli siraw la bɛɛ mɔgɔw wolo yɔrɔ ninnu bila bɛɛ ka yɔrɔ ɲɛnama ɲini et puis gouvernement fana k'i jɔ jɔyɔrɔ la yɔrɔ bɛ yɔrɔ la olu kana na feere mɔgɔw ma parce que c'est très important n'a fɔra ko samiya o samiya an ka tila ka segin nin ko cogo ma. Sofiane Sissoko. Ok monsieur Sissoko an kɔni y'a ye k'a fɔ a kɔni yɛrɛ la ka ko école ta kɔni bɔra a dɔgɔ kɔrɔ yalima e yɛrɛ hakilina ye mun y'a ko la. Bon a bɔra dɔgɔ kɔrɔ a ma diya ne ye parce que san tɔw la école bɛ taa 1er octobre lɛ mais n'a nana kɛ ko ka école ko ka a bila ka taa date wɛrɛ la vraiment ne kɔni ka diɲɛ tɛ parce que denmisɛnnin de b'an bolo quoi bon denmisɛnninw n'u tora kalo kelen u bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ ye quoi mais n'u nana dɔrɔn ka se ka bɔ villagew la ka na min bɛna baara kɛ kalan na n'a fɔra k'olu ka rejeter ko ka taa kalo kelen bɛ sigi duguba kɔnɔ a ma bɛn ne ma n'a tun bɛ kɛ a tun bɛ fɔ ka yanni ka bɔ village la ka na mais u nalen ka tila ka rejeter nin vraiment a kɔni ma diya ne ye mais comme gouvernement y'a décidé mais a ma diya ne ye u ma kun wɛrɛ fɔ a la k'a fɔ ko inondation ko ji donna mɔgɔw kan mais ji ma don min kan olu bɛ se ka taa ni ji donna min kan olu ka ko bɛ ɲɛɲini mais ni écoleden bɛɛ nana gosi bɛrɛ kelen na nin k'a fɔ ko école kana taa a kɔni ma diya ne ye ne ka fɛn bɛɛ a ma diya ne ye. N hakili la an filɛbagaw kɔni faamuyali caman sɔrɔ a ko kɔnɔna an ka bi thème o kɔni tun tɛ dɔwɛrɛ ye école ta bɔlen a dɔgɔ kɔrɔ o de tun ye an ka bi thème ye dɔw kɔni olu bɛ fɛ ka taa fɔ k'a yira k'a fɔ a bɛnna dɔw ma a ma bɛn dɔw ma komi adamaden bɛɛ lajɛlen ni hakilina don an b'a fɔ aw k'an mɛn diɲɛ wagati wɛrɛ. À ton avis, aura émission Mandi Magazine du Malican?